Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma malactu.net sanfɛ bi arabado décembre kalo tile 16 ni a yirala k'a fɔ ko o ye UNTM ale ka tile 5 barabila o tile 3nan ye bi an wulila ka se Mali barakɛ da dɔw kɔni na k'a lajɛ baaraw bɛ ka kɛ cogoya min na o sababuya la an sera kanam na an ye wagati kungurunin mun kɛ yen nɔ an ni maa caman kɔni kuma la mɔgɔ minnu kun presele nalen don k'a fɔ ko u bɛna u ka ciw kɔni ɲɛnabɔ kanam na ne ka taa u ka banabagatɔw kɔni kɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ kun ye banabagatɔw ye ni olu kɔni ka ciw ma se ka ɲɛnabɔ an gɛrɛla olu la k'u ɲininka an ka jɛ an ka olu ka kumaw lamɛn. Ton jamu Shaganjai. Hakilila jumɛn de ye ese yan nɔ bi? Hakilila min ye ese yan sɔgɔmada in na ne taara ni n ka musokɔrɔba de ye kini jafunu na a man kɛnɛ ale ka carte sans empreinte a banna quoi donc an y'a kɛ sisan sans empreinte ye bon n'i ye carte déposé a bɛ ɲɛna ça fait 4 mois maintenant carte ma se ka sɔrɔ donc u kun ye tigɛ dɔ diyan nɔ tigɛ fitini dɔ diyan nɔ n taara n'a jafunu na min kɛ olu y'o tigɛ fila u y'o minɛ donc u y'o joué ordonnance la mais analyse la jolita n ye jolita kɛ jusqu'à 31 000 ani ayiko fana n y'o fana kɛ 20 000 fana donc aujourd'hui ne ye mun sɔrɔ bi o bɛnna 10,000 ani kɛmɛ 10,000 fila n y'o de sara yafunu na parce que a sababu kɛra n nana kanamu na n y'a sɔrɔ dabu bɛ sen na musokɔrɔba ka papier ma se ka sɔrɔ musokɔrɔba man kɛnɛ ne yɛrɛ fana man kɛnɛ fana vraiment n défini fana bɛ yen fana o fana man kɛnɛ fana vraiment an b'u deli u ka lajɛ an dɔ bɛna permanence kɛ pour que dɔw sugu ka papier sɔrɔ fana n'o tɛ ne degun ye olu ma degun an fana fana parce que maladie bɛ bɔ bolo sisan jamana sanuma bɛɛ man kɛnɛ an b'u deli parce que ala yɛrɛ kama u ka na dɔw ka na permanence la pour que minnu bɛ se ka n'u ka carte nɔfɛ u kana nɔfɛ n'o tɛ ne degun ne quoi. Ne tɔgɔ ye Mastanjire. Mun de ye ese yan nɔ sɔgɔmada? Bon ne nana kanam na ne ta ye Amoko de ne ye dépôt kɛ depuis le 6 octobre donc ko ne ma ko dans 45 jours ko ne bɛ n ka carte sɔrɔ bon aujourd'hui c'est le 16 fo sisan ne kɔni ma n ka carte sɔrɔ fɔlɔ ne nakun kun y'o de ye mais malheureusement ne nana sɔrɔ yɔrɔ datugulen don bi fana k'u tɛ baara la bi awɔ a ye degunba de lase ne ma parce que ne ye déplacement min yɛrɛ kɛ ka bɔ fo n ka quartier la ka na yan nɔ donc o bɛɛ ye degun dɔ ye i m'a ye wa. Bon, ne nana parce que ne ka quartier amu bɛ n bolo il paraît qu'à compte datugura parce que n tɛ ka se k'an servir la n ye mise à jour kɛ mais avec tout ça on me dit de passer à la Canam pour que u k'an ka compte dayɛlɛ mais malheureusement n bɛnna ni grève ye ɲɛ b'a la yɔrɔ bɛɛ datugulen don je pense que à de telles circonstances u k'an ka service minimum bila yan parce que besoin de bɛ mɔgɔw la surtout en matière de santé au cours nous minimum ne serait-ce que pour l'ouverture des comptes bloqués. Sinon, à Maïtan, tu vois là, service minimum, il faut quand même respecter pendant les grèves. Sinon, la population est carrément lésée. Voilà, ne t'envoie à l'eau Bissan. Et vous n'avez essayé y a un labi. Voilà, comme mon avatar est moulou, sinon on est quartier est moulou, famille de moi a fait quartier bas moulou. Mais a ko ka activer ka mise à jour kɛ bon a désactiver len don donc ne nana o la sinon banabagatɔ a bɛ n kɔ yɛrɛ de mais comme grève bɛ yen bon ne hakili la ni grève kɔni droit kɔni don u b'a fɔ cogo min mais yɔrɔ sugu dɔw bɛ yen permanence kan ka kɛ parce que ni permanence ma kɛ yen mɔgɔw mago bɛ sa dɔgɔtɔrɔso n'a ɲɔgɔn ninnu n'a fɔra sisan k'i ka banabagatɔ dalen don a bɛ fura makɔnɔ na donc mais ni fura ma sɔrɔ a ko bɛ kɛ cogo di sisan moi je pense que an kan ka hinɛ ɲɔgɔn na quoi grève ye tiɲɛ ye mais yɔrɔ dɔw bɛ yen permanence mɔgɔ dɔw kan ka bila yɔrɔ dɔw la ka ko dɔw ɲɛnabɔ urgence dɔw ɲɛnabɔ quoi voilà o ye ne ka hakilina ye. An tilala tuguni k'an kun da Gabriel Touré kan ni o ye Mali kɛnɛyasoba dɔ ye ka taa lajɛ olu ka baaraw bɛ ka kɛ cogoya min na. Ne tɔgɔ ko Jime Kante Gabriel Touré baarakɛlaw ka lafasali tɔn ni o ye syndicat ye o ɲɛmaa dɔ ye n ye. UNTM ye o ka grève tile 5 ye o ka baara bila. An ye k'a fɔ ko Gabriel Touré mɔgɔw fɛnɛ olu ye grève in waleya sabati. Nin ye an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ baara cogoya bɛ bi yan nɔ
an b'aw fo anw ye UNTM ka tɔnden ni UNTM ye taabolo minnu ta a bɛ wajibiya anw kan ni bɛnbaliya wɛrɛ kɔni t'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka tugu u kɔ u ye laɲini minnu kɛ o laɲini ninnu ye anw yɛrɛ ka laɲini ye UNTM ye anw ka bureau ye u bɛ ci min na anw ka ci don donc n'u ko anw kungo ɲɛnabɔli la k'an ka walan sɛmɛ a bɛ wajibiya an kan an ka walan sɛmɛ mais Gabriel Touré ka walan sɛmɛ cogo ani yɔrɔ tɔw ka walan sɛmɛ cogo tɛ kelen ye anw bɛ walan jɛngɛ dɔɔni bari sabu dɔgɔtɔrɔso ye yɔrɔ min ni yɔrɔ tɔw tɛ kelen ye a ti komi banki walima kalanso walima mɔbili boli dɔgɔtɔrɔso ye ni kɛnɛya yɔrɔ de bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ tuma bɛɛ hali minnu yɛrɛ bɛ grève la donc o kosɔn anw ye do de bɔ baara la fɛn fɛn ye ko gɛlɛn ye k'a cunna mɔgɔ min kan ko ye sirakanban kasara sɔrɔ ko tulu kalan bɔnna mɔgɔ kan walima muso kɔnɔma dɔ ka tin wulila n'i nana dɔgɔtɔrɔso la i b'i furakɛ fɛn fɛn ye banabagatɔw ye k'a fɔ ko grève in y'a sɔrɔ banabagatɔ minnu ko olu ladalen don kaban dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ olu tɛ bɔ a kalama yɛrɛ ko grève bɛ sen na olu ka furakɛliw bɛ kɛ furakɛli kɛcogo la mais fɛn fɛn ye yɔrɔ tɔw ye k'a fɔ kunkolodimi bɛ n'an wulila ka na n kan ka na n ka tension contrôler rendez-vous tun bɛ n bolo dɔgɔtɔrɔso la n ka opéreli tun kan ka kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni bɔlen don a ma wa ko bana wɛrɛ b'i la min ni o tɛ urgence ye parce que ni ɲindimi ye mɔgɔ min sɔrɔ kunkolodimi mana min sɔrɔ bɛɛ bolo i ta ye urgence ye mais dɔgɔtɔrɔya kalan yɛrɛ la urgence faranfasɛlen don i n'a fɔ degun dɔ b'i kan ni furakɛli ma k'i la sisan i ni bɛ se ka bin walima den min b'i kɔnɔ tiɲɛli bɛ se k'a lase o ma donc o de ye urgence ye ni o fɛn sugu ye mɔgɔ sɔrɔ n'i kɔni nana anw ka dɔgɔtɔrɔso la ko Gabriel Touré i bɛ furakɛli sɔrɔ anw yɛrɛ minnu ye syndicat ɲɛmɔgɔw ye don o don an bɛ na ka na lajɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ o waleya in ni o bɛ ka waleya a kɛcogo la an bɛ se k'a fɔ aw ɲɛna bi alhamdulilayi mɔgɔ si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko ye accident sɔrɔ walima muso kɔnɔma foyi tɛ yen bi min bɛ se k'a fɔ k'i ka tin wulila k'i nana Gabriel Touré la k'u banna k'i lajɛ service minimum ni a observera o observer cogo la o ye an nisɔndiya kun dɔ ye. bon ne y'a kɔlɔsi grève ba fɛn fɛn kɛra Mali kɔnɔ yan a bɛɛ tiɲɛliw kɛra a tilala ka laban sigi ka fɔ ma magistraw ka grève kɛra yan ban kɛra ma u tilala ka sɔn a ma école karamɔgɔw ka grève kɛra ban kɛra ma u tilala ka sɔn a ma an dalen don a la fana k'a fɔ ko ni laɲini minnu bɛ ka kɛ bi u bɛ tila ka sɔn a fana ma mais sɔn bɛna k'a ma wagati min na u bɛ taa sɔrɔ degun fanga bonyana dɔw ka nafolow tiɲɛna dɔw niw binna bon yan'an ka se o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma an maliyɛn damaw de don an ka sigi ka fɔw kɛ kuma o kuma ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka fitinɛ don kow kɔrɔ an k'o kumaw to yen an bɛɛ ka hakilinaw fɔ ka an daɲuman don a la cogo min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ parce que grève ye sariya de ye a tɛ i b'a fɔ minnu bɛ grève la k'u ye sariya sɔsɔ kɛ u ma sariya sɔsɔ kɛ sariya de y'a fɔ k'a fɔ ko ni baarakɛlaw bɛ se ka nin laɲini in kɛ ka baara bila yɛrɛ kɛ o sariya n'o bɛ ka kɛ sariya kɔnɔ minnu bɛ fanga la u ka wele an ka sigikafɔw kɛ ladiriya kɔnɔna na ani ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna bɛnkan dɔ ka sɔrɔ yanni a ka se yɔrɔ dɔ ma. o fana tɛmɛlen kɔfɛ an wulila an sera sɔrɔ ni yiriwa dɔnbaa dɔ ma walasa o ka da kɛ nin baarabila in kɔlɔlɔ la ka ɲɛsin Mali jamana ma. ne fɛ i tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ Kali Danbele. an y'a ye k'a fɔ UNTM ni o ye Mali baarakɛlaw olu ka hakɛ ɲini jɛkuluba dɔ ye ni fanga ba b'a la Mali kɔnɔ ale ye tile 5 baarabila dɔ daminɛ aw ye sɔrɔ sira baara ɲɛdɔnbagaw ye o kama an ser'i ma k'i ɲininka ni baarabila min filɛ nin ye fo tile 5 a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn de lase Mali ma an bɛ wagati min na i ko sisan. mais a bɛ kɔlɔlɔba lase Mali ma n'i ye baarabila in cogoya filɛ i b'a sɔrɔ banki mɔgɔw b'a la i b'a sɔrɔ minnu bɛ sanuko baara kɛ olu mɔgɔw b'a la bon ni sanubɔ yɛrɛ ta Mali la i b'a ye k'a fɔ ko sanu bɛ na an ka exportation an b'a fɔ ma an bɛ baara minnu kɛ n'an bɛ taa o biɲɛw fɛrɛ kɔfɛ o exportation na i b'a ye k'a fɔ ko sanu bɛ na deuxième position de la sigiyɔrɔma 100 o 100 i b'a sɔrɔ 65 o bɛ sanu jɔyɔrɔ bolo o mɔgɔw olu ye baara jɔ
n'i ye bangi mɔgɔw lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko o bangi mɔgɔw de bi an ka entreprise caman ka opération kɛ u ka wariko ni fɛnw ɲɛnabɔ o bangi mɔgɔw olu taara grève la o kɔfɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko an bɛ don min ko bi Mali ye jamana ye bana dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko coronavirus o kun joué an ka économie kan kosɛbɛ parce que kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada an ka économie seginna kɔfɛ ni 80 ɲɔgɔnna ye donc n'i ye nin baarabila in fara o kan ni ko ma kɛ joona joona ni wulikajɔ ma kɛ joona joona pour que ka nin fɛn ninnu dan sira la a kɔlɔlɔ barika bɛ bonya n'an sera degré dɔ ma mɔgɔ dɔw b'u ka baaraw yɛrɛ dabila baaraw yɛrɛ dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ sababu ye olu bɛ jɔ donc nin ma ɲi jamana ma faut que an ka ɲɛmɔgɔw ka solution ɲini ko la mun bɛ se ka nin ko la dan sira la sinon n filɛ ka secteur fila min fɔ n'o ye banque ni mini ye n'a continue n'a ta a bɛ kɛ kɔlɔlɔba ye jamana ma. An bɛ don min ko bi ni opération tɛ ka kɛ sugu kɔnɔ baara bɛ ralenti don mɔgɔ minnu bɛ caman bɛ yen dɔw bɛ fɛɛrɛ kɛ bi loi yɛrɛ b'a fɔ ko ni wari sera degré dɔ ma a kana sara liquide la k'aw ka passer banque fɛ bon n'o opération ninnu tɛ ka se ka kɛ a bɛ jouer mɔgɔw ka activité dynamique kan n'o géré o kan o mɔgɔ ninnu bɛ wari de perdre chaque jour parce que i b'a ye k'a fɔ k'u tɛ ka se k'u ka opération kɛ o y'a kɔlɔlɔ belebeleba ye qui est trop visible bɛɛ ɲɛ b'o la n'o de continuer na a bɛ kɛ degun ye citoyen yɛrɛ kan an yɛrɛ jamanadenw kan parce que an tɛ ka se k'an ka wari bɔ n'o kɛra dɛgɛ y'an kan a bɛ se degré dɔ ma an yɛrɛ ka wulikajɔ barika bɛ bonya donc an y'a ye k'a fɔ régime min bɔra n'o ye IBK ka fanga ye nin wulikajɔ ninnu nɔba tun b'a la donc ni an ka nin autorité ninnu t'a fɛ a ka kɛ kɔlɔlɔw kan moi je pense ko kan ka wuli ka jɔ kɛ min bɛ se ka nin ko in dan sira la il faut que an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka sigikafɔ ye damun ye il faut que ko sigikafɔ ye nin ko daminɛ rapidement n'i y'a ye an sera nin bɛɛ ma sigi ma ɲɔgɔn faamuya de hali sisan syndicat ni jamana ɲɛmɔgɔw ma ɲɔgɔn faamuya hali sisan donc moi je pense que o sigikafɔ in kan ka kɛ joona joona sigikafɔ kun tɛ k'a fɔ k'an sɔnna ka kuma bɛɛ ma sigikafɔ f'u ye an bɛ sigi ka kuma an b'a lajɛ min bɛ se ka kɛ jamana bɛ degun na sisan mais an b'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka mun labila sisan an bɛ se ka mun d'aw ma sisan pour que aw ka se ka baara daminɛ a tɔ bɛ na kɔfɛ mais ni o ɲɛma yira mɔgɔw la c'est normal que an bɛ ka min ye o ka ye quoi donc moi je pense que an bɛ don min ko bi il faut que sigikafɔ ka kɛ k'a yir'u la k'a fɔ nin de bɛ se ka kɛ an bɛ se ka nin de kɛ an tɛ se ka nin kɛ sisan an bɛ wagati d'aw ma fana ka taa se o wagati ma an bɛ nin kɛ donc ni o ko ninnu sera ka bila sen kan moi je demeure convaincu que avec le temps solution bɛ sɔrɔ a kow la.